l'autre les temps ani saba ye san 2000 ani 23 an bɛ Medina Kura an bɛ causerie de grain na walasa ka kunnafoni min bɛ aw ka jamana kɔnɔ ko o da aw tulo kan. Causerie de grain bi a denbayalenba don. N'i ye jateminɛ kɛ nin causerie de grain nin na baro kɛ yɔrɔ don wa fana kunnafoni fana a di yɔrɔ don. Ayiwa bi sujet min b'an bolo yana an ka mɔgɔ minnu sigilen don an ka olu yira aw la fɔlɔ. Sujet belebeleba fila don mais an bɛna sujet fɔlɔ an bɛna an da don o la. Min bɛ tali kɛ association na association min maa minnu ni an bɛ se k'a f'u ma Grand Giro ni filila i bɛ n bilasira maa minnu n'an bɛ se k'a f'u ma ko lujuratɔw olu ka association ba in n'o ye FEMAP ye an bɛna an da don o la mun de b'a kɔnɔ bi yala mun de kɛra yala mun ma kɛ yala kunko jumɛn bɛ u dala bi n hakili la bi u dusuma kasilen don k'a sababu kɛ ko dɔw ye ko minnu na an bɛna o da aw tulo kan an balimaw. N'an bɔra o la yana an ka an da don sujet filanan na an bɛ foli di fɔlɔ aw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di minnu yɛrɛ nalen bɛ bi ka na causerie de grain ni ka na a kunnafoniw di an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'u yira aw la an bɛ sɔrɔ ka an da don sujet filanan an bɛna min fana ta hakɛto bɛ nin kan Salawu Mamadu n balimakɛ e tɔgɔ. Ne tɔgɔ ye Saka Kulibali. An bɛ parenthèse dɔ dayɛlɛ yan. Saka Kulibali fila de bɛ kɛnɛ in kan. Saka Kulibali fɔlɔ o ye kojugu kɛlɛba ye n'o ye ne yɛrɛ ye. Saka Kulibali filanan o sigilen filɛ nin ye ne yɛrɛ dunuma fɛ n tɔma. Voilà i ni sɔgɔma. I ka kɛnɛ. tɔɔrɔ sen na somɔgɔw bɛ. Alhamdulila. Donc nin bɛɛ ye plateau wasalen ye. Vraiment. Parce que Kulibali yɛrɛ fila sɔrɔ. Wallahi o y'a damana a ma nɔgɔn dɛ. ka tila ka kɛ Saka. Ka tila k'a kɛ Saka yɛrɛ. Donc ne bolo kɛnɛ wasara kan. Wallahi. Voilà ne ye Saka Kulibali. Ne ye président de l'association des paralysés du Mali ye. Président ye. N y'a fɔ cogo min fana ne ye fédération bureau mɔgɔ ye n'o y'an ka fédération ba ye n'an bɛna min kuma wala donc ne y'o bureau mɔgɔ ye n y'a conseil d'administration mɔgɔ ye wa a ma mɛn yɛrɛ n kun ye chargé de mission ye ministère de la santé et du développement social la à peu près n ye san 4 ɲɔgɔn kɛ o la. Ayiwa maa min sigilen don fo Seleke la n hakili la o tɛ maa dogolen bilen. Ayiwa bamanan ani sɔgɔma an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw bɛɛ ni sɔgɔma a kɛtɔ bɛ nin na ayiwa Saka tɔgɔ fila ninnu kɔni b'an kɔrɔ yan ko Kulubalilakaw don an y'a ye k'a fɔ ko Kulubalilaka dɔ tɔgɔ yera Kita ko ok d'accord ala a saba ko Keita don ko Kulubalilakaw de y'a lamɔ mais Keita don d'accord ok ayiwa d'accord ok min ye mɔgɔ 5 faga Kita ok Kulubali tɛ dɛ Burulayi don Burulayi Keita bɛɛ b'a dɔn wa o don fana dɔ ko Burulayi Dunbiya d'accord donc tout sauf Kulubali. ok ayiwa an bɛ fɛ ka hakɛto ɲini an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ fɛ an bɛ waati min na sisan kurantigɛ bɛ sen na a ka ca Ala fɛ dɔw b'u ka groupe minɛ a mankan kana mɔgɔw tɔɔrɔ baara n'a kɛcogo don o b'a jira k'a fɔ ko waati n'a kɛcogo don voilà. Ayiwa an ka ne numa fɛ toujours n hakili la maa min fana bɛ yan o fana tɛ maa dogolen ye n balimakɛ ayiwa e tɛ dɔ fɔ Grand Giro. Assalamualaikum n bɛ bɛɛ lajɛlen fo bon an bɛ gɛrɛ na bi ne tɔgɔ Birama Kuyate u bɛ n wele ko Grand Giro dɔw wele ko Ibu bon ne yɛrɛ bɛ tɔnba la n'o ye FEMA ye ne yɛrɛ bɛ bureau ba la et puis ne ka tɔn tɔgɔ Adamadenya Jigi ne ka tɔn sigilen bɛ ka daminɛ commune bɛɛ ka taa bila fo région bɛɛ la ma fama ne yɛrɛ bureau ba mɔgɔ ye an bɛna an da fɛsɛfɛsɛ kɛwale min bɛ an ka tɔnba kɔnɔ an bɛna an da don o la ni Ala sɔnna ma. mais ko mɔgɔ dɔ bɛ n'ale fɔlɔ. awɔ mɔgɔ dɔ bɛ sira la ka na. o ye jɔnni. o ye Aramaba ye. o fana tɔnba o fana bolo. o fana ye tɔn b'o fana bolo. mais aw ka tɔnba in na n'o ye FEMA. o tɛ FEMA la mais o ko tɔnba b'a bolo mais ale yɛrɛ bɛ ba kɔfɛ ale fana ka tɔn bɛ région bɛɛ la mais ale ma don FEMA la fɔlɔ. mais a bɛ n'ale kɔni. a bɛ n'ale a bɛ sira la ka n'ale Aramaba. ayiwa ka a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko fédération
n'o ye handicapé ka fédération ba ye a ma belebeleba fila bɛ an bolo fɔlɔ mais kelen ko o bɛ n'ale o ma se kɛnɛ kan fɔlɔ min b'an bolo o ye Saka Kulubali ye ani Nana ye n'an tɛ yen ani Grand Griot ayiwa n'an tilala nin kunnafoni in dili la min bɛ tali kɛ maa lujuratɔw degun minnu bɛ u kan ani fana u ka tɔnba nin kɔnɔna la degun jumɛn bɛ a kan n'an tilal'o la an bɛna an da don ko belebele la min bɛ bɛɛ lajɛlen kun kan bi énergie du Mali an bɛna an da don o la sa an bɛna mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ n'o ye Bashir ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali Actu ayiwa an bɛna ale sɔrɔ ale ani bɛɛ ka fara ne yɛrɛ kan an bɛna an da don énergie du Mali la sabula ministre n'o ye ministre de l'énergie ye a y'i kun bɔ nin wagati nin na a ye kuma dɔw ɲɛfɔ maaw ɲɛna n hakili maa caman ma a sɔrɔ an n'an da don a la k'a fɛsɛfɛsɛ o la sa plateforme 3 de b'an bolo yan minnu bɛna nin kunnafoni di aw ma plateforme kelen o ye Cap Mali Plus ye ale bɛ yan filanan o ye Mali Actu ye sabanan o ye Mali Kura TV ye o 3 de b'an bolo min bɛna nin kunnafoni nin k'a jɛnsɛn a kun ka d'an ye an ka plateforme camanba sɔrɔ walasa aw ka kunnafoni Saka Ntɔma a bɛ se ka da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama fɛn min bɛ yen sabula aw yɛrɛ ko ten ko degun bɛ yen ani fɔɲɔgɔnkɔw camanba bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati nin na ayiwa ne ko aw bɛɛ ka jɛ ye fɔlɔ an bɛna don kunnafoni kɔnɔ FEMAF yɛrɛ mun de don i k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna fɔlɔ u k'a faamu yanni an bɛ don a kɔnɔ. FEMA ye an bɛ se k'a fɔ an ka fɛcɛri kɔrɔ ye an ka lasigiden ani minisiri so c'est-à-dire ani fanga cɛ o ye jumɛn ye o kɔrɔ ye ni fanga bɛna fɛn fɛn kɛ lujuratɔ ko la ani olu de bɛ jɛ ka o baara k'o waleya ka hakilinaw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan pour que lujuratɔw bɛ se ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ pour que lujuratɔw ka droit bɛ se ka boli Mali kɔnɔ i n'a fɔ tɔw bɛɛ ta donc o la fɛcɛri kɔrɔ o ye donc fɛnba don parce que an ka porte d'entrée don faso yɛrɛ exécutif la bon a fédération normalement an b'a fɔ ale bɛ kuma lujuratɔ bɛɛ tɔgɔ la o la an bɛ don min na i ko bi lujuratɔ association 19 de b'a kɔnɔ 19 Mali bɛɛ et ensuite a fɔra ko membre associé donc olu fana bɛ se ka fara jate kan n'o ye association fila fana ye donc olu fana bɛ yen nɔ en tant que membre associé o kɔrɔ ye k'a fɔ réunion na u bɛ wele normalement mais ni voté sera olu sen tɛ vote membre associé o don donc n bɛ se k'a fɔ o de ye fédération yɛrɛ mais par contre min kan ka faamu ka fara a kan o ye k'a fɔ région na fédération représenté len bɛ yen cercle fana na a représenté len bɛ yen voilà mais maintenant gɛlɛyaba de ye min ye sisan o ye k'a fɔ fédération bɛ lahala yɛrɛ min kɔnɔ sisan donc o lahala an bɛna kuma o de kan n'o ye lahala ye min bɛna kɛ sababu ye k'an ka tɔnba in k'a datugu et puis o y'a bannen donc yɔrɔ kɔni o tɛ se ka kɛ ni mɔgɔw ma kuma bon n'i ye kɛlɛ kɛ kɔnɔna na n'a ma ɲa n'i se bɛ kɛ kɔnɔna na n'a ma ɲa i bɛ bɔ n'i ka bana ye k'a da kɛnɛ kan pour que fura bɛ ɲini a la mɔgɔ wɛrɛw ka hakilina k'o fara i ta kan walasa bana in bɛ se ka furakɛ donc an b'o hukumu de kɔnɔ yan fɔlɔ kuma datigɛ la. ayiwa Grand Griot e bɛ se ka mun fara Saka Kulubali ta kan. bon Saka Kulubali mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan gɛlɛya bɛ fédération kɔnɔna la an bɛna an da don a bɛɛ la k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ parce que ni Ala y'a kɛ aw kɛra jɛkulu ye ka fara ɲɔgɔn kan il faut a ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais an ka nin jɛkulu in vraiment a kɛn bɛ kɛrɛfɛdɛn ye quoi a kɛn bɛ kɛrɛfɛdɛn ye awɔ an bɛna an da don a la k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ kɔfɛ parce que comme kuma daminɛna hali ne yɛrɛ min filɛ nin sisan u kɛlen bɛ ka ne yɛrɛ suspend fɔlɔ awɔ u ye ne suspend. Grand Griot e dun dɔnnen don commune kɔnɔ dɛ. et puis jeli yɛrɛ man ka suspend ni jeli suspend la a ma ɲi dɛ tɔ la a bɛ degun lase jamana jeli ko dilanna de a bɛ degun se tɔ ma dɛ o donc u ye ne yɛrɛ suspend réunion bɛ kɛ u b'a fɔ ko ne ka bɔ bon comme siya kan ka kɛ an bɛna le élection ba la le 17 décembre donc an b'o o labɛnni na sisan vraiment an ka se bɛɛ k'i ta yɔrɔ dɔn quoi o de ka d'an ye voilà.
ayiwa an bɛ kuma di BS ma komi u bɔra ka u ka jɛkulu cogoya yɛrɛ fɔ an ɲɛna ko 17 membres ani 2 membres associés Ɲaka Saka y'o de fɔ 19 membres et 2 membres associés ko o de bɛ jɛkulu nin kɔnɔna la wa jɛkulu nin laɲini de ye ka lujurata bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ani Bamakɔ kɔnɔ ani Bamakɔ kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ wa u ka laɲiniw fana olu fana bɛɛ lajɛlen ka sabati parce que BS i b'a dɔn n'an y'a jateminɛ an b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ lujuratɔw degunbaw camanba bɛ u kan min bɛ tali kɛ u ka baarakɛyɔrɔw la mun bɛ tali kɛ hali u furakɛyɔrɔw la mɔgɔ lujuratɔw tɛ se ka se yɔrɔ dɔw la o de kama a fɔra ko ka n'i bɛ yɔrɔw dilan i k'u yɛlɛn siraw ni fɛnw fana dilan walasa u ka se ka don i n'a fɔ mɔgɔ tɔw BS o degun camanba b'u kan ekɔlisow la o degun b'u kan BS kɛrɛfɛden fana n'o o ye mɔgɔw ma n'u ye degun min bɛ u la fiɲɛ min bɛ u la mɔgɔw b'o fiɲɛ fana ko o fana fɔ u ɲɛna a bɛ na ni degun ye a denmisɛnninw ma minnu ma faamuyali kɛ fo u tɛ se ka kalan kɛ BS nin bɛɛ de b'a la donc fédération in sigi kun ye walasa nin bɛɛ lajɛlen de bɛ dilan u ka kɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ tɔw fo e ni ne bɛ cogoya min na Grand Guerrier i fɛ kuma tɛ dɛ parce que ne tɔ man t'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ ka kuma jugu fɔ dɛ mais i kana fɔ k'a fɔ ko ne bɛ ka lujuratɔ ko ayi n m'a fɔ dɛ BS ayiwa kuma b'i bolo. Ayiwa bamanan ne ye mun faamuya nin ko la fɛnba ye tɔn ye Mali lujuratɔ bɛɛ b'u yɛrɛ ye tɔn min kɔnɔ u kan k'u yɛrɛ ye tɔn min kɔnɔ mais an y'a kɔlɔsi bi gɛlɛya bɛ yen o gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔla mun fɛ a sɔrɔla transition sen fɛ parce que ne ye papier traité an ka gafew kɔnɔ komi ne y'a kuma fɔ n ka gafe kɔnɔ mais komi gafe ye mɔgɔ si bɛɛ t'a la sɔrɔ k'a kalan maintenant nin plateau nin na kɛ sababu ye an ka se k'a walawala k'a faamu kosɛbɛ maintenant ne ka ɲininkali ye mun ye en tout cas an ye kunnafoni minnu sɔrɔ n'an y'o fɔ an ka gafew kɔnɔ depuis transition nana CNT kɔnɔ mɔgɔw taara donc FEMA représenté no CNT kɔnɔ mais a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ sɔrɔla o fɛ la présidente n t'a tɔgɔ dɔn après peut-être a b'a tɔgɔ fɔ maintenant u ka gestion o de gɛlɛyara mɔgɔw bolo bi bi n'an filɛ nin yɔrɔ min na a bɛ se ka mun fɔ a kan an bɛ se ka mɔgɔw ladɔnniya ka mɔgɔw lafaamuya mun de kɛra avec la transition à partir de la transition parce que n'an k'an bɛ FEMA ka problème daminɛ avant la transition o kuma ka ca bɛɛ se ka nin ne ma e bɛ fɛ k'a fɔ ko ninnu ka problème daminɛ na transition de kɔnɔ ka a sababu kɛ place ko ye quoi donc sinon fɔlɔ problème tun tɛ FEMA kɔnɔna la mais a kun ma se nin hakɛ de ma problème tun bɛ FEMA kɔnɔ mais a kun ma se nin hakɛ de ma bi de a gɛlɛyara kosɛbɛ o gɛlɛya nana avec la transition a gɛlɛya nana avec la nomination de la présidente comme membre du CNT donc présidente de kɛra CNT mɔgɔ ye o de nana ni gɛlɛya an bɛ gɛlɛya minnu dɔn bi o daminɛ o wagati de la komi kotigiw yɛrɛ bɛ yan. mais BS awɔ komi kotigiw bɛ yan ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna o tora sariya dɔ b'a kɔn ko madame la présidente de FEMA ko o kana kɛ CNT maa ye wa. ayiwa i tɔ ma ɲininka. ok donc kuma dɔ i bɛ jaabi di i bɛ sɔrɔ ka développement kɛ mais kuma dɔ i ka développement kɛ fana ka sɔrɔ ka jaabi di a fana ye chemin dɔ ye mais n bɛ taa ni jaabi ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka développement kɛ. A man ka to CNT de la k'a fɔ k'a bɛ kɛ FEMA président ye ou bien k'a fɔ k'a b'a kan bɔ a nɔfɛ ka da mun kan CNT la dɔrɔn donc a bɛ FEMA président ye a b'o dabila normalement o de don est-ce que sariya kisɛ min b'aw bolo o b'o fɔ an bɛ ka na n'o ye dɔɔni dɔɔni fɔlɔ ye min ye an bɛ taa tɔn yɛrɛ la tɔn na ni a bɛ mɔgɔ di ka taa CNT la bureau mɔgɔw kɔni kan ka bɔ a kalama k'a fɔ an bɛ fɛ ka yɔrɔ min dira a dira lujuratɔw et en même temps mɔgɔ min kan ka di olu ka jɛ k'o sugandi o ka di an balila ka an ka ɲɛmɔgɔ 4 k'a daminɛ président vice président vice présidente vice présidente fo 4 mɔgɔ 4 bɛɛ mun ye président ye olu t'u yɛrɛ sɔrɔ CNT kɔnɔ k'a sɔrɔ an bɛ se ka fɔ an t'a exécutif de dans une exécutif aider a fɔra ko CNT mɔgɔw bɛ ka député fana ka rôle kɛ dans leur prérogative dans leur mission u bɛ ka députéya baara de kɛ donc ne bɛ question kelen poser k'o la est-ce que mɔgɔ bɛ se ka kɛ ministre ye ka tila ka to députéya la wa
yɔrɔ ka gɛlɛn bon donc o ye sanfɛ sariya ye mais an ka don CNT yɛrɛ ta kɔnɔ CNT à son article 2 du règlement intérieur a bɛ mun fɔ a ko ni mɔgɔ mɔgɔ kɛra CNT mɔgɔ ye o kɔrɔ ye k'a fɔ i ka baara foyi tɛ CNT baara ni CNT baara tɛ parce que a fɔlɔ ye min ye je le jure bɛɛ y'o ye kɔni télé la u b'u bolo kɔrɔta ko je le jure donc o kɔrɔ ko prêter serment donc n'i ye prêter serment kɛ fɛn min ye o de y'i ka n bɛ se k'a fɔ ala kɔ dugukolo in kan i b'o de ka bila a la n t'a dɔn n'i y'o yɔrɔ fana faamu donc o kɛra bɛɛ y'o ye télé la mais mun de bɛ règlement intérieur bɛ mun fɔ a bɛ kuma loyauté kan k'a fɔ ni mɔgɔ min taara CNT la o kɔrɔ ye i bɛ loyauté de b'i ni CNT cɛ o bɛ cogoya min dévouement bɛ yen disponibilité o de ka jugu n'a bɛɛ ye o bɛ yen n bɛna segin o disponibilité de kan pour que an k'a faamu dévouement bɛ yen indépendance bɛ yen n y'a f'i ye cogoya min na ani intégrité bɛ yen nin bɛɛ bɛ a kɔnɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ n ye min f'i ye a bɛ b'a fɔ kalilikan de don sɔsɔli t'o la i bɛ se ka règlement intérieur lajɛ donc n'i y'o fana lajɛ est ce que mɔgɔ bɛ se ka kɛ loyal fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ yan n'u ka baara tɛ kelen ye o tɛ se ka kɛ o parce que sisan o kɔrɔ ye olu bɛ CNT de ka bila a la n bɛ to k'a fɔ a bɛ b'a fɔ sisan sɔrɔdasi kɛ n'i ye prêter fɛn kɛ drapeau n'i ye i donna drapeau kɔrɔ ni faso mago jɔr'i ma e tɛ se k'i sigilen to ne muso kɔnɔma tintɔ don dɛ n bɛna taa bila dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ faso mago foyi t'o la faso y'i wele dɔrɔn i bɛ na fɔlɔ de ka na faso ka welelikan lamɛn maintenant o kɔfɛ de i bɛ sɔrɔ ka i occuper i yɛrɛ ka ko la donc o la sisan n'a fɔra ko mɔgɔ min bɛ CNT la dɔrɔn o bɛ CNT de la et CNT yɛrɛ baara ne b'a f'i ye normalement a kan ka kɛ baara min ka gɛlɛn parce que wagati kunkurun baara de don normalement donc o la i tɛ se k'ale baara kɛ ka se k'a fɔ k'i bɛ baara wɛrɛ kɛ parce que baaraw ka ca et ninnu tɛ place fitinin na dɛ n bɛ ka présidente min yɛrɛ fɔ ale ye vice présidente de CNT la waaw ça veut dire que ale bɛ se ka hali Maliki Jawo remplacer no honorable Maliki Jawo an ka président donc ale yɛrɛ bɛ se k'o remplacer donc ni ko b'o cogo la mɔgɔ tɛ se ka fɔ o la k'a fɔ ko i bɛ se k'o ni baara wɛrɛ fara ɲɔgɔn kan à moins que n'a sɔrɔ u tagara n'u tɛ baara fana n'a ye a bɛ se ka kɛ bon o dun fana tɛ anw arranger parce que u taara anw de tɔgɔ la n'i taara mɔgɔ tɔgɔ la a ka kan i ka se ka fɛn dɔ kɛ min b'o fana kunna wolo i ye tɔn ye jamana ye pour que a ka dɔn ko anw nana a ma kɛ fu ye donc o baara kɔnɔna na o ni baara wɛrɛ tɛ se ka kɛ ɲagami ɲɔgɔn na voilà donc nin kun bɛna fɔ sabanan n'o ka jugu n'a bɛɛ ye adamadenya la anw fɛ yen an ka tabiya y'a jira k'a fɔ danbe hɔrɔnya ani jogo dɔw bɛ yen o b'a to n'i ye fɛn kɛ n'a ma ɲa i t'i kan bɔ bilen donc o de kosɔn an bɛna n da maga o la tɔn yɛrɛ kɔnɔ ale sera ka mun de kɛ n'a b'a to a k'a fɔ bi k'a b'a kan labɔ ne ɲɛ t'o fɛn de la o fɛn kelen tɛ yen. ayiwa Saka yan'an k'an da don o la komi an lamɛnjɛkulu an kun ko maa dɔw bɛ sira la ka na n hakili a sera kɛnɛ kan an bɛna a yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲɛfɔ maaw ye yanni an bɛ taa ni a yɛrɛ ye mun kɛ fɛnma futu kɔnɔ an bɛ taa ni o ye Grand Kiro ni min bɛ e bolo ni fɛn tilala a bɛ di e ma e fana bɛ dɔ fara a yɛrɛ n'o fɔ ɲɛna yan sisan n b'a fɔ fɔlɔ awuzu bilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal katim lima sabaka nasir lak bilaki wal hadi ila siratika musakin wala ali aqqadru mudar lazim ala kani sahaba bɛn n bɛ an ka lamɛnjɛkulu ani fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔsira fan o fan plateforme bɛɛ sanfɛ n ka foli b'aw ye dan tɛ foli min na ne ye Adama Ba de ye Adama Ba ne ye Carrefour de réinsertion sociale des handicapés ne y'o président national ye ça veut dire que an ka tɔn in depuis 2004 en fait a ma sigi 2004 sa mais an y'an ka récépissé sɔrɔ en 2004 donc ka accord cadre sɔrɔ avec le gouvernement pour que association yɛrɛ kɛ ONG Carrefour de réinsertion sociale
des handicapés. Bon, on yɛrɛ b'a wele ko dankun jamakulu quoi. Voilà, donc a bamanankan baaraw sɔrɔ cogo min na damakɛɲɛ quoi. Donc o de y'an ka tɔn in taabolo ye. An ka tɔn in fɛnɛ an y'a f'i ye cogo min na depuis 2004 an ka récépissé b'an bolo. On a accord cadre sur avec le gouvernement ka association yɛrɛ kɛ ONG en 2008. Ça veut dire qu'an ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ lujuratɔ bunanku la. De 2007 à 2010, on est handicap international avec l'Union européenne. On sera qu'à fonds mobilisé jusqu'à 900 millions. Mɔgɔw bɛ se ka taa vérifier handicap international la k'a don lujuratɔw ka kunko la. An ka tɔn in fɛnɛ a sigilen bɛ Mali fan bɛɛ ka daminɛ Tombouctou fo Kayi. Mais n'i y'a jateminɛ k'a fɔ an ka tɔn dans 4 mois 5 mois an bɛ san 20 sɔrɔ. San 20. Mais an yɛrɛ ka kɔrɔ ni FEMA ka récépissé parce que FEMA ka récépissé je crois c'est en 2006. Oui. An ka récépissé ka kɔrɔ ni FEMA mais n'i y'a fɔ k'anw yɛrɛ tɛ fédération kɔnɔ e bɛ se ka sɔn o ma. An ye ko bɛɛ kɛ pour que an ka se ka don fédération kɔnɔ. An ma se ka ɲɛ sɔrɔ parce que e b'a dɔn fédération ko in kɛlen bɛ mɔgɔ ko de sisan. Mɔgɔ damadɔni dɔ de bɛ fédération kɔnɔna la u tɛ fɛ association wɛrɛ yɛrɛ ka don fédération yɛrɛ kɔnɔna la. Pour que u ka se ka bɛn u ka ko ma a kɔnɔna la an bɛ k'o de dénoncer des années. Ne ko e bɛ se k'o mɔgɔ dɔ citer an ka se k'o wele ka na kɛnɛ kan yan o fana ka n'i sigi komi e bɛ ka kuma ni mɔgɔ wɛrɛ ye anw tɛ fɛ ka kuma ni mɔgɔ wɛrɛ ye n'a tigi ma na kɛnɛ est ce que an bɛ se k'a tigi sɔrɔ e bɛ se ka wele danba k'a bila mɔgɔ dɔ ma min bɛ se ka na walasa an k'o ɲininka k'a fɔ ko association dɔw bɛ aw kelen bɛ k'o sen bɔ a la ka ko in kɛ nemuruba ye ka bɛn aw yɛrɛ d'a ma mun de la olu fana k'u ta ɲɛfɔ et puis n bɛ kelen f'i ye fana san o san an ma baara fɛn fɛn kɛ an bɛ rapport d'activité k'a la ka certifié par un expert comptable ka tila ka taa déposer CADB la CADB bɛ tila ka certificat d'opérationnalité d'an ma k'a jira k'a fɔ an bɛ baara la terrain kan bon n'a fɔra o tɔn kelen an bɛ ɲini ka san 20 bɔ bi an sonsorolen bɛ FEMA dakun na ka don hali ɲinan an y'an ka demande déposer avec 3 années de rapport d'activité certifié par un expert comptable a bɛ bɛ yen. Grand Giro e ka association yala a bɛ FEMA kɔnɔ. Ne ka association bɛ FEMA kɔnɔ. E donna FEMA kɔnɔ cogo di? Ne donna FEMA kɔnɔ parce que ne ka cɛsiri don. E ka cɛsiri don. Bon e bɛ fɛ ka fɔ ko bon ne ye n ka cɛsiri cogo min na. E bɛ fɛ ka ko ba ma cɛsiri de wa? Bon ba y'a cɛsiri. Parce que ne ta kɛra cogo min na handicap international olu de ye ne ye n ka baara la u ye ne ka rapport ni fɛn mun to ka rapport ci olu fɛnɛ ma n b'a ci fan bɛɛ olu ko vraiment ni mɔgɔ kan ka don FEMA la ko Kuyatɛ kan ka don FEMA la parce que Kuyatɛ ka rapport ka ɲi et puis Kuyatɛ bɛ baara kɛ après an b'a ka journal fɛnɛ ye an b'a ka ye Mali Jet fɛnɛ kɔnɔ tuguni vraiment Zena assemblée la a ye Kuyatɛ wele a ka na vraiment ka se ka don bureau ba yɛrɛ la ne don cogo fila ta o kɛra 2015 o kɛra 2015 ko nin y'ale don cogo ye yala e dun bon komi an m'a daminɛ bi koyi mais nin ye rapport minnu kɛ est ce que ye rapport ne m'o de f'i ɲɛna ne ta tɛ san kelen san o san hali an ka 2020 21 22 a déposé bɛ FEMA kɔnɔ hali bi ɲinan ta déposé len et puis a bɛɛ bɛ n bolo a bɛ n bolo a puis voilà n bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ e ka fɛn micro di Sala ayiwa nin ko in a ko blocage bɛ FEMA kɔnɔ dɛ ko n hakili la ko danfara donnen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i b'o dɔ kalama o ko la n bɛ caman kalama a la mun de la parce que n bɛna min f'i ye pour que ka kuma la tile FEMA an bɛ don min na ko bi k'a daminɛ présidente la ka taa a mɔgɔ laban na u bɛɛ donna FEMA la ne kɔfɛ u bɛɛ donna la e kɔfɛ hali présidente n bɛ min dɔn a la to présidente yɛrɛ tɔgɔ bon o tɛ ne ka fɛngɛ kosɛbɛ mais n bɛ fɛ ka min f'i ye hali o ka tɔn fɔlɔ o sigili ne tɔgɔ b'a la k'a kɛ o présidente ye ne tɔgɔ b'a la donc pour te dire que ne ni wa jɛkulu bɛ ne bolo pour te dire que e ka jɛkulu de donna wa ou bien e de donna jɛkulu donna o donna cogo di wa an bɛ n'ale o i bɛ n'ale parce que e bɛ ka taa n'i y'a teliya mɔgɔw t'a faamu quoi donc n bɛna min f'i ye o mɔgɔ tɛ FEMA kɔnɔ bi bureau kɔnɔ min bɛ a lujuratɔ ko kɛlɛ k'a y'a daminɛ ne ɲɛ a tɛ yen donc FEMA sigi ni fɛn ninnu bɛn b'a la mais maintenant pour que ka nin yɔrɔ in latɛmɛ i ye i k'a faamu
FEMA daminɛ a yirala k'a fɔ lujuratɔ hakɛ modèle mun bɛ yen olu de bɛ don FEMA kɔnɔ par exemple k'a kɛ i b'a fɔ physique minnu ka objectif tɛ kelen kosɛbɛ quoi c'est à dire que a bɛ b'a fɔ sa yɔrɔ fiyentɔ ani min bɛ fauteuil kɔnɔ olu ka fɛngɛ tɛ kelen donc a daminɛ kɛra n'o hakilina de k'a fɔ an b'a lajɛ lujura modèle fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ ka don tɔn in kɔnɔ mais ni dɔ donna ka ban a bɛ i b'a fɔ dɔ wɛrɛ tɛ don a tɛ k'a fɔ ko ni jɛlen don n'a ye dɛ mais ka philosophie de fɔ a daminɛna ni hakili min ye mais a nana waleya min na a n'o tɛ kelen ye donc fo k'o de walawala mɔgɔw ye fɔlɔ pour que i k'a dɔn k'a fɔ kun jumɛn na dɔw donna dɔw ma don après kɔ bon maintenant o wagati y'a sɔrɔ tɔn caman kun tɛ yen tɔn caman kun tɛ yen dɛ o wagati min kun dɔnnen don parce que a kɛra après juste n t'a dɔn n'i y'a kalama en 91 de autorisation dira association ka créer sinon avant 91 hali n'a sɔrɔ association kun bɛ yen a ko la dɔnnen tɛ sariya fɛ c'est avec le multipartisme la démocratie qu'on a accepté association créée donc fédération créera aussitôt au cogoya de la i y'a faamu mais récépissé sɔrɔla bien après a y'a fɔ cogoya min na bon maintenant o de kɔnɔna na restriction dɔw kɛra k'a sɔrɔ a waati restriction kun tɛ parce que association kun man ca maintenant association fédération bɛ yɔrɔ min na fédération de fana kun ka évoluer ni situation bɛ cogoya min na lujuratɔw caya an'u ka spécificité an'u ka laɲiniw cayara fédération fana de kan ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to toujours fédération kelen bɛ kɛ lujuratɔ bɛɛ tɔgɔ la a man kan mɔgɔ man ka to kɔfɛ mɔgɔ man k'i yɛrɛ ye kɔfɛ mais o baara de dɛsɛra ka kɛ parce que dɔw y'i profité o fɛ mɔgɔ dɔw fédération ɲɛmɔgɔ dɔw y'u profité ni situation fɛ k'a kɛ ni min ma pression modèle dɔ kɛ ni min ma ko sugu dɔ kɛ fo diyagoya a bɛ don donc a tɛ se ka don o ye ne yɛrɛ ka tɔn ye ne ka tɔn donna la cogo jumɛn n bɛn'o gundo fɔ bi sinon bɛɛ t'o dɔn hali ne ka tɔnden mɔgɔw t'a dɔn ala y'a kɛ lujuratɔ ko la ne kun ye acteur ye dugu ma bɛɛ ye n dɔn fo ka n'a kɛ n ye tɔgɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ ka tɔgɔ sɔrɔ Mali kɔ kan donc o de sen fɛ ni ministre Modibo Sidibe o y'a sɔrɔ ale de ye ministre des affaires ministre de la santé ni réunion fɛn bɛ kɛ lujuratɔw ka tɔgɔ la n'a ye fédération wele ka na ne fana kun bɛ na o de ma bɛn Ismaël Konate ala ma hinɛ n'a ma ale de kun ye fédération président o wagati a ko k'ale tɛ se ka jɛ n'a ye fédération bɛ yen lujuratɔ wɛrɛ nana n kɔ ministre y'o invité ka na lujuratɔ ko kuma na k'ale tɛ jɛ n'a ye o de y'a yira a la nin bɛ ka baara min kɛ ne ɲɛ bɛ min na sur le terrain o tɛ se k'a to ne ka lujuratɔ ko kuma fɔ a kɔ donc n'a ma ɲɛ o don a bɛ fɛɛrɛ de kɛ k'a nɛgɛ a fana bɛ don FEMA na cogoya a bɛ don FEMA na o la n'o kɛra n'a bɛ FEMA na ne tɛ se k'ale reçoit k'e reçoit en même temps parce que sisan o la e bɛ n'ale aw bɛɛ de ka kuma fɔ ale da tɛ se ka y'a la bilen voilà ne donna la cogoya min k'a fara association fila n'u ye n dɛmɛ a waati o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ de kɛra sababu ye olu dɔw ka kɛ hali o ɲɛmɔgɔ ye n'o ye AMPHP ye n'o ye an ka association ba fɔlɔ ye et j'étais secrétaire général avant donc olu ye yani APM ka créé donc o b'a yira k'a fɔ n bɛ tɔn kɔrɔba dɔ la yan'o ka se et olu fana ye n dɛmɛ ani ka fara collectif anw de ye pratiquement collectif créé collectif des handicapés diplômés donc an de olu bɛɛ créé donc olu bɛɛ farala ne kan n ka association kan pour que an ka se ka kɛ fɛngɛ FEMA mɔgɔ ye o cogoya la donc o de y'a la kuma dogodogo nɔma yɔrɔ ye min bɛ se ka fɔ. ayiwa i bɛ kuma di BS ma BS bɛ fɛ ka dɔ fara nin kan n t'a dɔn n'a sɔrɔ ɲininkali wɛrɛ b'i bolo a bila ka taa. ayi fili aw bɛ hakili to n'an ko an bɛ kuma lataa bolo caman fɛ an tɛna tila bi ne bɛ FEMA dɔn dɔɔni parce que n ye papier gafe caman k'a kan maintenant mɔgɔw donna FEMA la cogoya min na n'an ko an bɛ don o kuma la an tɛ bɔ a kɔnɔ gɛlɛya min bɛ yen bi je crois que an kan k'o de fɔ an kan ka se ka parce que an ko depuis transition nana ko daminɛna ko kura daminɛna avec la nomination de la présidente au sein de la CEMA a nana ni gɛlɛya caman ye donc an na kun k'o gɛlɛyaw ka solution proposer an ka se ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔ ka kunnafoni di
ne hakili n'o tɛ n'an k'an bɛ segin a bɛɛ kan tɛ bɔ a la bi sinon ne bɛ fɛn ma kɔnɔ an ye kɛlɛ caman kɛ voilà donc c'est un peu ça maintenant gɛlɛya jumɛn b'aw kan bi fɛn ma kɔnɔ jɔn nɔ don a sɔrɔla cogo di aw ka solution ye jumɛn ye sisan ka gɛlɛya ninnu ta ka wuli ka bɔ a kan a bɛ se ka kunnafoni di cogo di a bɛ se ka sensibilisation kɛ cogo di gɛlɛya jumɛn bɛ yen bi bamanan ne ka ɲininkali y'o ye bon ne bɛ se ka dakuruɲɛ kelen fɔ la vraiment Jarakɛ i ka kuma ɲɛna kojugu i ka question ɲɛna gɛlɛyaba de b'an kan surtout ne ka tɔn yɛrɛ adamadenya jigi gɛlɛyaba de b'an kan parce que ne bɛ tɔnba yɛrɛ la depuis ne donna tɔnba la ne ma deli ka subvention sɔrɔ jamana ko wari mun di lujuratɔw ma fɛnba ba yɛrɛ la donc n ma deli ka fɛn di ne ma a la or que juru tɛ n na ne ka cotisation ne b'a sara ne ye n ka san 4 bɛɛ sara pour que n ka se ka bila règle la n ka rapport d'activité n b'a bila ka taga bon sisan o tilala tuguni depuis CNT ko kɛra sisan ne ye madame la présidente wele vraiment n ka aw taara CNT la a ka di ne ye a ka to CNT la an bɛ mɔgɔ wɛrɛ sigi aw nɔ la par intérim parce que a tɛ se k'a fila gérer depuis ne y'o fɔ dɔrɔn o kɛra kɛlɛ ye donc u ye ne yɛrɛ suspend o ye lettre ci ne ma o mɔgɔ damadɔni o mɔgɔ naani min bɛ CNT la o ye lettre labɛn k'a ci ne ma donc ko FEMA ye ne suspend donc ne ko FEMA sera ne suspend parce que CA ma kɛ ni CA kɛra olu bɛ sɔrɔ ne suspend bon n bɛ sɛbɛnni motif jumɛn ye o ma se ka kuma n m'a faamuya donc an b'o ko de la fɔlɔ vraiment sinon gɛlɛya b'an kan FEMA la et puis an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ale nana ni gɛlɛya ye ɲɛmɔgɔ nana ni gɛlɛya ye an b'o ɲɛmɔgɔ ɲuman na vraiment a ka taa CNT la vraiment an b'an ka élection organiser o bɛ ne fɛ ka fɔ aw ye quoi o de kun don. Hadiba ma gɛlɛya minnu bɛ yen. bon gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ parce que comme ne y'a f'i ye cogo min na an ka tɔn an bɛ Mali fan bɛɛ gɛlɛya min bɛ région kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ kan dan yɛrɛ t'o la yɛrɛ parce que kabini présidente yɛrɛ sigila an ka mɔgɔw bɛ région kɔnɔna la mais maa si tɛ se k'a fɔ don kelen da kelen k'a taara visite k'a yɔrɔ ninnu na k'a lajɛ gɛlɛya mun b'u kan degun mun b'u kan u ka laɲini yɛrɛ ye mun ye o ma deli ka kɛ or que ne kɔni ɲɛna a sigilen bɛ Mali lujuratɔ bɛɛ de kunna les 4 millions de personnes vivant avec handicap je crois a sigilen b'olu bɛɛ de kunna aw ye mɔgɔ joli ye plus de 4 millions ka ca ni 4 millions parce que c'est 15,5% de la population malienne n'i y'o jate minɛ a bɛ taa fo maa miliyɔn 4 ani dɔɔni an ye jamana de ye an ye jamana de ye donc et puis an ka fédération là c'est presque la plus grande fédération du Mali an bɛ sur les 8 régions bureau fédération régionale b'a bɛɛ kɔnɔ à peu près il y a 55 fédérations locales aussi ou 56 je sais pas trop donc mais degun ye mun ye mɔgɔw lamɛnlen tɛ o problème min ye FEMA talen bɛ en otage la n bɛ se k'a fɔ ten tɔn damadɔni dɔrɔn de bɛ yen nɔ olu de hakilinaw bɛ lamɛn n'olu ko min a bɛ da o de ma maa si tɛ consulter ko tɔw la donc a kɛlen bɛ yɛrɛsagokɛ de et puis ni hali ni fɛn y'a fɔ cogo min na Kulibali y'a fɔ cogo min na n'i taara CNT kɔnɔ par exemple o ye législatif ani exécutif de ye o fila tɛ se ka cumuler ɲɔgɔn ma an ye fɛn fɛn maa ma taara fɛn fɛn taara CNT kɔnɔna la a maa ma représentant taara yen u bɛɛ démissionné ka bɔ u ka poste la SNJ mɔgɔw ta kɛra aw yɛrɛ ka mɔgɔw ta kɛra u bɛɛ démissionné mais munna an ta tɛ démissionné munna donc ale bɛ yɔrɔ min an ka fédération yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔ aw yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɛba la il y a 8 mois les gens ne sont pas payés fédération kɔnɔ il y a quelques jours u taara compteur kunturu yɛrɛ bɔ nin ye kumasulu de FEMA yɛrɛ FEMA yɛrɛ hali a fɔli man d'an ye u taara compteur bɔ voilà donc n'a fɔra o mɔgɔ kelen de bɛ tila ka taa duloki bɔ tuguni ko fɔ ale k'i nɔ labila tuguni mais aw ka bilan ko c'est élogé là mais bilan élogé jumɛn de bɛ nin na compteur kunturu bɛ taa bɔn yɔrɔ min na hali a fɔli man d'anw ye parce que an bɛ k'an yɛrɛ de lebu yira n'a fɔra an ka mɔgɔ 4 de bɛ CNT kɔnɔ k'a fɔ ko juru bɛ kɛ fédération la ko fo ka t'o compteur bɔ jamana dun bɛ subvention di o bon non et ONG ka e bɛ se ka kuma ni degun ye parce que e tɛ FEMA ko bien sûr voilà e man ka kuma ni FEMA non mais jusqu'à preuve de contraire je sais quand même que i ka don a
Bien sûr, mais mode de fonctionnement bala hali ni ta kono. Non, a ko sisan ku ka yoro. Awo. An ka yoro do. An ka yoro do. Quoi? A fora ko fema la ko ni be do ko sharia o ba ala. Awo. Hali ne ta kono. Ne ta kono. Hali ne ka ton ta kono. Ne se kan yira bo lujuro to ala o. Ou bien ate kuma nan kuna on ne kuma ko ne fo na sura o fana che ye lujura to ko fo ni yira bo lujura to ala nga association ne ta kono voilà merci d'accord donc ça nous confirme voilà mais ne ga association mo do be mun be région kono la mun be fédération régionale parce que il représente voilà donc là vraiment on ne sait pas boire au connala donc en mode de fonctionnement précision on a kain voilà parce que mo mun klobana o bina ta mu fo mo mi yere be ka kuma o rete mais faut mo ka famu ko no o be lujura to bela jele ne kuna be ka kuma na ye parce que a yere de lujura to effectivement do voilà donc ngali jabi do do quoi voilà donc c'est pour cela donc ka foko iba ko ita ko mode de fonctionnement utala ni tang ne lujuro to nganga kuma fédération ne kan parce que ngala nyini ni ambe na tugu shaka ko pour que abse kana nyamala jore nyini ko to ayi donc na nyamala abe fe kana nyamala et puis amba soutenir les faux mi donc d'accord maintenant angatani degun juma me fédération ngono folo comme madame ngoko ale ka bilan vraiment ale bara mununge ko anyana bela jelema ebe mu fo ola voilà donc ni akila ngo ndabna soma folo emi beya isa mode de gouvernance o ye problème ba folo problème folo ere jume o ye ka fo fenfe statut o te ka se ka bato donc yoro ni statut se ka bato o de kololo be na ni kobe statut se ka bato muna a folo emi o ye ka fɔ hali réunion statutaire min kan ka kɛ o tɛ ka se ka k'a kɛcogo la parce que kuma caman kɔrɔm tɛ a tɛ ka da mun kan ban kelen don dɔw ka don dɔw gɛnna dɔw yɛrɛ le fait que u tɛ lamɛn i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min olu sen bɔ a la ne yɛrɛ san kelen kɛ à peu près san kelen kɛ ne yɛrɛ kun tɛ taa bilen parce que i bɛ taa i bɛ kuma fu de la quoi mɔgɔ damadɔni de ka décision talen don ka daminɛ président n yɛrɛ a bɛ bali na parce que hali ni ye tɔw ɲininka kɛrɛfɛ u b'a fɔ i sigalen bɛ minnu na quoi k'a ni minnu bɛ ka jɛ ka fɛngɛ kɛ n'i y'u ta kɛrɛfɛ u b'a fɔ ko ayi k'a n'olu yɛrɛ tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a kelen de bɛ ka fɛn kɛ o taamasiyɛn fɔlɔ ye min ye est ce que i b'a dɔn nin y'an san naani an bɛ fédération kɔnɔ an si tɛ se k'a fɔ ko nin lɛtiri kelen de bɔra kɔ kan ka na fédération ma k'a kalanna an y'a mɛn an tɛ se k'a fɔ lɛtiri kelen de bɔra FEMA na ka taa yɔrɔ wɛrɛ an ye min kalan k'an y'a mɛn donc déjà ye o ye kuma bannen de ye o gestion ko la k'a fɔ ko mɔgɔ t'a kalama mɔgɔ tɛ foyi kalama o y'o bannen o ye statut fɔlɔ ye alors que n'i ye statut lajɛ i yɛrɛ ɲumanna texte n y'a fɔ texte batonbaliya de bɛ ka na ni nin bɛɛ président ɲɛmɔgɔ ye i b'a fɔ kumalasela de parce que décision dans une fédération ou dans une association a bɛɛ b'a kalama les décisions se prennent en réunion de bureau bureau de bɛ bɛn n'a ye k'a fɔ nin de ye décision ye et maintenant a lasebaga ou bien a lawaleyabaga o bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ n'o i n'a fɔ président i n'a fɔ tɔn ɲɛmɔgɔba mais k'a fɔ ko tɔn ɲɛmɔgɔba de b'a décider ne m'o ye yɔrɔ si donc o bɔra yen ni a kɛra sa ko hali kɔrɔ min yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ mɔgɔ 19 e ka jate bɔ Mali handicapé ko la sur les 4 millions mɔgɔ 19 a ka ca n'o ye yɛrɛ bon o tɛ ka se ka sɔrɔ ka réunion dafalen kɛ donc yɔrɔ déjà réunion fana balawu de b'a bɛɛ la réunion a bɛ fɔ k'a ye sabali de pour que réunion bɛ se ka fɛngɛ donc n'o kɛra voilà k'a fɔ aw tɛ se ka hali kɔrɔm atteindre difficilement et o atteindre difficilement fana hali bi dɔ bɛ ka gɛn ka bɔ a la hali bi o la dɔ bɛ ka gɛn ka bɔ minnu jɔlen bɛ da la i n'a fɔ monsieur Ba y'a fɔ cogoya min a fɔra yɛrɛ olu yɛrɛ tɛ ka ɲininka mun b'u kun jango k'a fɔ k'u sen ka don a la donc n'i ye ko ye o cogo la i bɛ jɔrɔ maintenant ale bɛ ka a bɛ kuma caman b'a fɔ k'a daminɛna ni transition ne t'a fɔ k'a daminɛna ni transition ye mais transition nana kɛ sababu dɔ ye fɛn dɔ bɔra kɛnɛma min b'a peut-être ɲɛmɔgɔw
ka u jogo yira quoi sinon transition d'abord lafiya kama parce que ni mɔgɔ fɔlɔ y'a ɲini k'a fɔ ko lujuratɔw ka taa transition na ne b'a la awɔ Saka n'an ko sisan ke e ka kungo ninnu fɔ damadɔw c'est-à-dire k'a daminɛ 1 fo 10 la e k'a kungo fɔ tan kungo minnu ni minnu bɛ fɔlɔ ye min ye fɔlɔ ye jumɛn taxi la batobaliya taxi batobaliya o bɛ yen voilà u yɛrɛ jɛra ka sariya min sigi u t'o bato u tɛ k'o sariya bato filanan ye jumɛn ye filanan ye min ye o ye bɛnbaliya bɛnbaliya min bɛ anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa fɔ minnu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔna la o bɛnbaliya parce que a tɛ hali dɔw bɛ ka suspend o y'o prévu ye fila saba awɔ tɔn in normalement bɛɛ de bolo kan ka don a la bɛɛ bolo kan ka don a la kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ye k'a fɔ tɔn in bɛ niveau min na a ka bon mɔgɔ 19 yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka a baara kɛ tɔn 19 donc dɔ kan ka fara tɔn yɛrɛ kan ka dayɛlɛ o ye 3 ye a ka kɛ fɛn ye min bɛ lujuratɔ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ min na inchallah o ye 3 ye o tɛ 3 ye 4 tɔn ɲɛmɔgɔw ma kɛ tɔn fɛ tɔn ɲɛmɔgɔ ma kɛ tɔn fɛ n'a ka di n b'o fana jaabi d'i ma o jaabi ye min ye tɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ bolila ka taa yɔrɔ wɛrɛ tɔn ɲɛmɔgɔ nana a ɲini dɔrɔn wala sɔrɔ a kɔnɔ après ka taa ka voilà parce que u bɛɛ bolila ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc o ye 4 ye o ye 4 a 5nan ye jumɛn duurunan tɔn bɛ gɛlɛya kɔnɔ wariko gɛlɛya fo ka taa fɔ jeliba filɛ ka dɔ fɔ nin donc wari minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka tɔn yɛrɛ lamarcher o wariw tɛ ka don o yɛrɛ tɛ wari yɛrɛ la tɛ baarakɛla minnu bɛ yen olu tɛ ka bon baara yɛrɛ tɛ ka kɛ baara yɛrɛ tɛ ka kɛ parce que baarakɛlaw kalo 8 filɛ u ma sara bon hali n'u bɛ baara kɛ il faut que courant ka kɛ kosɛbɛ courant tɛ yen a fɔra ko compteur i yɛrɛ y'a mɛn compteur bɔra an y'o mɛn sisan kɛnɛ kan mɛ a ma kɛ an ɲɛna voilà mais compteur bɔra fo n'a sɔrɔ compteur donna an bɛ émission de compteur taara don kosɛbɛ mais an bɛ min kalama compteur bɔra wa an kun ye hali an ka réunion laban an y'an branché centre dɔ de bɛ o ni fɛnman bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen an ka kɛ da une semaine ɲɔgɔn an ka k'o ye sa une semaine pour que ka kuma nɔgɔya an taara branché olu de ka fɛngɛ na donc an taara fisabililayi fɔ ye i n'a fɔ olu yɛrɛ kelen bɛ ka tɔn bila hakɛ min kɔnɔ c'est pour que i ko ko gɛlɛya an bɛ joli la an bɛ 4nan de la an bɛ 4nan na donc o fɔra ou bien an bɛna taa 6nan de la an ka taa 6nan la 6nan ninnu kelen bɛ ka tɔn bila fisabililayi de kɔnɔ fisabililayi c'est-à-dire ka lujuru voilà ka lujuratɔw kelen bɛ delikɛlaw ye delikɛlaw ye alors que lujuratɔw bɛ min nɔfɛ o y'u ka droit de ye fɔlɔ donc ni droit dira tuma min kɔfɛ ni hinɛ bɛ kan na u bɛ sɔrɔ ka hinɛ daminɛ ne b'o faamu mais yanni an ka se hinɛ ma u k'an ka droit di fɔlɔ bon o la n'i ye photo o photo n'i ye Atuma n ta fili la c'est ni an ka présenté yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a bolo janen de don fɛn dɔ de bɛ ka di bolo janen mais k'a fɛn di ko an fana bɛ fɛ ka nin kɛ jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min ou bien tɔn yɛrɛ bɛ bɔ nɔgɔ la cogoya min i t'o photo ye i t'o image ye et d'ailleurs n b'i lasɔmi kelen na est ce que i b'a dɔn o fɛn minnu fana bɛ ka di campagne de bɛ ka kɛ n'o ye sisan n'i ko i bɛ kuma parce que e mɔgɔ ma deli ka taa région na fɛn na e tugulen bɛ ka Asimi photo ni e photo nɔrɔ ɲɔgɔn na i m'a faamu banderole la ale photo Asimi photo dili minnu bɛ k'a kɛ a kɛra balo ye a kɛra moto ye ale bɛ tugu o kɔ k'o t'o di mɔgɔ ma n'o y'a ɲɛnamɔgɔ ye parce que fɛnma ma deli ka réunion kɛ ko bon an bɛ ni karisa de ka kan ni moto ye karisa de ka kan ni balo ye o ma deli ka kɛ dɛ donc a dira mɔgɔ ma Atuma ka mɔgɔ choisilenw de don en tout cas ouais n yɛrɛ ɲinɛna bon ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ donc ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ présidente donc i ye ko ya donc ne taara fɛnw ne taara hali président bɛ fɛn minnu di k'i t'i jɔ o kɔ fɛ k'a yira mɔgɔw la kɛcogo la min kɛcogo min b'a to mɔgɔw b'a bila u kunna k'e de y'o di donc yɔrɔ fana ye ko ye min man ɲi o ye ko ye voilà maintenant a 7nan ye jumɛn 7nan n'i ko k'an k'a fɔ a ka ca dɛ 7nan an y'a faamu sisan k'a fɔ degun yɛrɛ de bɛ a fan bɛɛ lajɛlen fɛ voilà i mana fédération yɛrɛ ta k'a daminɛ a sigicogo la fo ka taa se a textes ma fo ka taa se a mɔgɔw yɛrɛ ma fo ka taa se gestion intérieure ma mankan de bɛ problème de b'a bɛɛ kɔnɔ donc an ye yen yɔrɔ faamu sisan an bɛ kuma di BS ma kuma ma ɲi da kelen kɔnɔ parce que kuma ye turu cɛ i bɛ kuma di BS ma parce que BS ye débat sama sisan k'a bɔ cadre dɔ kɔnɔna la mais n bɛ fɛ ka min fɔ BS ɲɛna est ce que mɔgɔw tulo b'a la bon après n bɛ fɛn pasi ma i b'a faamu
me fɛ ka ɲininkali dɔ sɛmɛ o la n'o ye actualité yɛrɛ ye effectivement kɔsa in na an y'a mɛn k'a fɔ ko Asimi ye moto le tricycle ani balo k'a y'a di lujuratɔw ma a kɛra condition jumɛn na jɔn y'a profité est-ce que gɛlɛya donna la a man kan wa a kan kan wa donc o ye ɲininkali fɔlɔ ye komi voilà a dira jɔn ma est le bénéficiaire olu kan ka a dira minnu o kan ka n'a ye parce que an y'a kɔlɔsi k'a fɔ ko moto la saba bɛ dɔw bolo a bɛna an jaabi o la filanan ye jumɛn ye ayiwa a ye Asuma kuma fɔ n'a ye président a tɔgɔ bɛ se ka fɔ parce que Asimi ye président Mali président bi transition ye a tɔgɔ bɛ fɔ n'i tɛ fɛ tɔgɔ ka fɔ i bɛ bɔ président la i bɛ bɔ mɔgɔw ka ɲɛmaaya la maintenant an y'a ye k'a fɔ a ye degun caman lase aw ma aw ye i ye filɛ de ka degun caman fɔ à peu près une dizaine maintenant chose grave e ko par exemple a man kan ni ɲɛmaa ye parce que a taara transition na est ce que aw ye lettre sɛbɛn k'a lase transition mɔgɔw ma k'a fɔ ko bon nin bɛ ka ko dɔ kɛla tɔn kɔnɔ a ma démissionné a tɛ bɛn a ye sariya sɔsɔ est ce que a y'o lettre bila ka taa est ce que a ye tribunal administratif a ye sɛbɛn bila ka taa tribunal administratif la k'a f'u ɲɛna k'a ko nin ko bɛ ka kɛla an ka sariya bɛ ka sɔsɔ la aw ye mun de kɛ pour que nin ko ninnu bali. I ka nin kuma ɲɛna. Mais question est-ce que question saba de poser la question. Awɔ caman yɛrɛ quoi mais saba de poser awɔ n y'a faamuya bon mun ye m'a daminɛ baloko la. Asimi ye balo mun di awɔ Asimi moto ni balo mun di Fɛma ma a y'a di Fɛma ma parce que a dira Fɛma de ma a dira Atuma Gaku de ma k'a k'a tila tiɲɛ yɛrɛ la Asimi ye balo mun di ani moto ne ka sɔsɔ m'a sɔrɔ Atuma y'a tila ka ne ka sɔsɔ to u ma ne wele et puis n b'a da Asimi tulo kan i ye balo mun di Fɛma ma adamadenya jigimafɛn sɔrɔ a la Atuma ye ne sen bɔ a la a ye moto di a ɲɛnamɔgɔw ma ka bolo di a ɲɛnamɔgɔw ma vraiment et puis a bɛ ka campagne kɛ ni i ye pour que décembre setɔ filɛ nin ye a bɛ fɛ k'a présenter vraiment an t'a fɛ a ye kangari da ye a k'a retirer quoi a k'a retirer o da ka d'a la n b'a faamuya et puis mun ye filanan ye tuguni a ka question filanan ye jumɛn ye tuguni et puis fana n delila ka lettre fana ci n ye lettre ci Asimi ma vraiment mun bɛ ka kɛ Fɛma kɔnɔ n y'a fɔ a ye n y'a lettre déposé a copie bɛ n bolo depuis e ko k'e ma fɛn sɔrɔ a la ne ma fɛn sɔrɔ a la est-ce que e kan k'a sɔrɔ ne kan k'a sɔrɔ parce que ne ye tɔnden de ye yala tɔn kɔnɔna la o Fɛma kɔnɔna la o ni fɛn nana di o a bɛ tila tɔn minnu bɛ Fɛma la a bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ yen et puis tɔn fana kɔnɔ poste de bɛ yen ne de secrétaire à l'organisation et des affaires sociales n ka kuma lamɛn ne de secrétaire à l'organisation et des affaires sociales ni tɔn fɛnw nana ne de kan k'a tila an mɔgɔ naani de b'a kɔnɔ critères bɛ yen voilà parce que bureau sigilen don tɔn bɛɛ n'a ka bureau don bɛɛ n'i ka poste de don a dira président de ma o y'a di jɔn ma ale de y'a tila a tilacogo la a yɛrɛ de y'a tila a y'a d'a ka mɔgɔw ma n b'a faamuya a ɲɛnamɔgɔw a ye moto la ɲɛnamɔgɔw ma ani malo n b'a faamuya donc c'est pas normal n b'a faamuya sinon ne ye lettre ci Asimi ma Asimi vraiment a k'a sen don handicapé ka ko la et puis Atuma fana u ka kanga da Atuma ye Atuma ka sabali handicapé ka ko la vraiment a ka taa CNT la vraiment ni ne kɛra Maliki Jaw yɛrɛ ye a ka kanga da ka mɔgɔw fana ye CNT minnu baarakɛla minnu a ka kanga d'u ye vraiment n'u bɛ fonction wɛrɛ la u k'a to yen u ka to CNT la sinon u bɛna mankanba de wuli dɔrɔn la o de CNT sariya ye u bɛna mankanba de wuli voilà o de don merci. ba fɛn minnu dira nin wagati in na e bɔra a kalama. bon ne kɔni y'a ye télé de la n y'a ye télé dɔrɔn de la en tant que association e ka mɔgɔw ma fɛn sɔrɔ an ka mɔgɔw ma foyi sɔrɔ bon ne yɛrɛ fɛ an ka sama hali nin fɛn ninnu nɔfɛ o anw yɛrɛ fɛ an ka faamuya ye mun ye an ka hakɛw bɛ yen mun tɛ ninnu ye nin ko min kan an bolola sɔn de o i n'a fɔ Saka y'a fɔ voilà donc ka moto ni balo a cɛ ka ɲi c'est vrai mais an yɛrɛ fɛ an yɛrɛ ka faamu na nin ye k'an ka lujura kɛ feerefɛnw de ye an ka hakɛw bɛ yen n'u b'an nafa ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n'an ka la loi 027 n'olu sera k'a waleya an ka hakɛ caman bɛ yen nɔ n bɛ misali kelen d'i ma association commerçants ka association ils ont eu à bénéficier 10 milliards de fonds de garantie n'u ye projet minnu fɛ k'a bila banque la u ka se k'o financer mais munna ɲɔgɔn tɛ se k'anw ye anw fana ye fêtière de ye ou bien an ka hakɛ caman de bɛ yen nɔ n'an y'olu lasɔrɔ sisan moto di ninnu mɔgɔ tɛna sama olu nɔfɛ o
ya mɔgɔ bɛ tanga fɛrɛkɛ la hali bi moto dira ne yɛrɛ fɛ nin ye lagosi de lujura yɛrɛ ma ka taa mɔgɔw ni fɛnw ta k'a b'a tila u ni ɲɔgɔn ne fɛ nin ye ka lujura kɛ feerefɛn de an ka hakɛ ninnu ye mun ye fɔlɔ dɛ yanni ka hinɛ mɔgɔ la a ka hakɛ d'a ma fɔlɔ n'an y'an ka hakɛ ninnu sɔrɔ sisan fɛn caman de bɛ yen nɔ ligne crédit bɛ se ka kɛ association ye pour que u ka se ka bénéficier u ka entreprise créer u yɛrɛ ka se ka wari b'u yɛrɛ kun k'u ka moto san u ka wari b'u yɛrɛ kun k'u ka mobile san mais n'u y'anw yɛrɛ kɛ k'a fɔ komi n'anw kan ka kɛ komi delikɛla dɔrɔn de ne misali ta ne yɛrɛ bɛ tɔn ne yɛrɛ ka association filɛ nin sisan an ka fɛ an ka tɔn na an ko an ka jɔ an kolo la de an bɛ jɔ an kolo la n'an yɛrɛ de kalo o kalo an ka tɔn bɛ Mali fan o fan an bɛ 200 di n'a se bɛ minnu ye an b'a fara ɲɔgɔn kan an bɛ formation bɔ Bamakɔ yan an bɛ taa n'a ye Buguni an bɛ t'u degi safinɛ dilan na n'u tilala safinɛ dilan na an bɛ 50 fara ɲɔgɔn kan safinɛ bɛ dilan ni minɛn ye an b'a ci u ma u bɛ baara k'u yɛrɛ ye parce que an y'o de fɔ lujura a kɛ tun tɛ k'a fɔ an ka kɛ den kɛrɛfɛ dɛ anw fana ye lujuratɔ ye mais an fana t'o si dɛsɛbatɔ ye o lujuratɔ entraîneur bɛ yen u yɛrɛ ka activité b'u bolo u tɛ balo tɔn ko yɛrɛ la c'est pour vous dire que u bɛ ka taa n'an ye sira min fɛ tan f'an k'an kɔlɔsi kosɛbɛ parce que nin ko in hali dɛmɛ min kɛla ta ko président ye dɛmɛ min kɛ a dɛmɛ ka ɲi kosɛbɛ a bɛ tɔnw dɛmɛ mais o tɛ laɲini ba ye dɛ an ka laɲini ye mun ye hakɛ minnu bɛ yen nɔ an ka se k'u lasɔrɔ ligne crédit min bɛ se ka sɔrɔ an ye k'o bila tɔnw ka bolo la u ka entreprise créer comme les commerçants ne yɛrɛ ye opérateur économique ye n ka activité bɛ n bolo ka sɔrɔ tɔn baara tɛ n bɛ personne valide employé o caman de bɛ se ka kɛ o ni tɔnw dɛmɛna sisan ne b'a fɔ olu de ma dɛmɛ mais balo dɛmɛ ni moto dɛmɛ ninnu tɛ dɛmɛ ye olu tɛ dɛmɛ a kɔni bɛ mɔgɔw arranger mais an ka laɲini yɛrɛ belebeleba ye mun ye hakɛ minnu bɛ yen nɔ n'u ka se ka lasɔrɔ ayiwa an y'o faamu so filanan est ce que a ye ko kɛ a ye jamana ɲɛmɔgɔw écrit a taara tribunal administratif la gɛlɛya minnu bɛ yen sɔsɔli minnu bɛ kɛlɛ tɔn kɔnɔ a y'a dénoncer à certains niveaux bon minnu kan ka se k'o kɛ minnu bɛ fédération kɔnɔna de la an yɛrɛ y'a ɲini bon oui mais c'est vrai mais a facilité b'olu de bolo kosɛbɛ parce que olu de bɛ réalité dɔw kɔnɔna la kosɛbɛ an kɔni ma se ka don parce que an ye cogoya bɛɛ kɛ an bɛ déposé comme il le faut hali salon an ka document bɛɛ déposé 3 années de rapport d'activité a bɛ yen certifié par un expert comptable a bɛ yen nɔ an ka document bɛɛ b'an bolo an ka mɔgɔw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ région kɔnɔna la an y'u ka PV bɛɛ bila ka na k'a bɛɛ joindre dossier in na k'a yira k'a fɔ Bamakɔ tɛ Bamakɔ commune fɛn fɛn bɛ yen nɔ an ka représentant b'a bɛɛ kɔnɔ bureau sigilen bɛ yen nɔ bon n'a fɔra k'a fɔ ko anw yɛrɛ tɛ jate lujuratɔw yɛrɛ ye Mali kɔnɔ yɔrɔ a man ka faamu o man ka faamu an bɛ kuma di Saka ma n tɔma kɔsa in na ko jamana ɲɛmaa ye a bolo bɔ aw ye dɛ moto dira balo mais ninnu bɛ a ye question dɔ fɔ a bɛ ka gɛlɛya aw bolo jaabi la mais ne b'a jaabi di de façon que bɛɛ k'a faamu fɔlɔ ye min ye c'est pas que ka fɔ faamaw t'a kalama mais ne ye fɛn dɔ de fɔ aw ye ligne de conduite dɔ de bɛ faamaw bolo voilà n bɛ segin a yɔrɔ kan parce que a bɛnna ni bi ye n ko n bɛ fɛn dɔ de fɔ pour que a k'a faamu a tɛ k'a fɔ ko faamaw t'a kalama faamaw ye ligne de conduite dɔ de ta n'o ye an tɛ mɔgɔ wɛrɛ lamɛn ni FECER tɛ ni FEMA k'u ɲɛmɔgɔ voilà parce que FEMA de ye olu bolo lujuratɔw ka représentation ye donc n'o y'o ye olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ lamɛn ka tɛmɛ fédération kan n bɛ n'o f'i ye k'a sɔrɔ n ma don a dogodogow kɔnɔ parce que n y'a f'i ye j'ai été chargé de mission donc n bɛ fɛn dɔw dɔn pour que ka audience gansan sɔrɔ association wɛrɛ tɔgɔ la lujuratɔ association wɛrɛ tɔgɔ la min tɛ FEMA ye a ka gɛlɛn à dire que a tɛ se ka kɛ yɛrɛ donc a bɛ se ka n y'a f'i ye cogo min na même n'a kɛra i bɛ renvoyer de k'a fɔ ah bon FEMA ma nin fɔ an ye dɛ ou bien FEMA est ce que aw tɛ taa FEMA nɔfɛ ani FEMA ka na bon donc o la interlocuteur wɛrɛ tɛ o sinon olu ye suɲɛ k'a ci o hali ne yɛrɛ ye papier ci pour que an ka tɔn bɛ se ka reçoit yɔrɔ dɔw la mais an ma se k'a sɔrɔ donc
o ye tout simplement parce que FEMA est fêtière de a faamu et que gouvernement a y'a bila kunkolo la fanga y'a autorité y'a bila kunna n'an bɛna fɛn fɛn kɛ an n'a o dɔrɔn mais malheureusement o FEMA de datugulen bɛ handicapé tɔw ɲɛ donc o de ye blocage ye o FEMA kɔnɔ o tɛ se handicapé tɔw ma handicapé parce que a filɛ hali an bɛ ka baloko kuma fɔ ni ne ko sisan bɛ kuma ne b'a fɔ dɔrɔn de an ma deli ka sigi réunion na bureau la min b'a fɔ k'an ye nin hakɛ sɔrɔ an b'a kɛ cogoya jumɛn jɔn ni jɔn ka kan n'a ye jɔn ni jɔn man kan n'a ye an ma deli ka kɛ réunion na o donc n'o ma kɛ réunion na bon i tɛ se ka sɔsɔli mana fɔ k'a dira karisa ma ou bien a dira ka campagne kɛ e bɛ mun sɔsɔli k'o la ne ye sɔsɔli k'o la o kɔrɔ ye i da don k'o la i tɛ fɛn min kalama ka tila k'a fɔ k'i b'o jala tigɛ donc o ye o yɔrɔ ye bon maintenant comme a ko bila éloger ne bɛ fɛ ka min fɔ a tun bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ ne ye fɛn bɛɛ sɔrɔ lujura tɔgɔ la n'a y'o fɔ o kɔni o ye tiɲɛ sɔsɔli foyi t'o la o ye wulibali mais k'a fɔ k'a ye fɛn de kɛ lujuratɔ ye fo n'a y'a yira an na parce que CNT an k'a kɛ tɔw ye dogodogo ye mais aw kɔni bɛ CNT ka baara cogoya dɔn aw delila k'a ye k'a fɔ ko FEMA ye mun de lana ko nin ye sariya ye ou bien nin fɛn min bɛ lujuratɔ bɔ nɔgɔ la i ye fɛn jumɛn ne ma deli lujuratɔ ko kuma yɛrɛ mɛn CNT la ko a tuma ou bien an ka représentants y'a fɔ tan a tɛ yen o a fɔ ye min ye n'i y'a sɔrɔ CNT b'a ka baara kɛ kɛlɛ kɛ n y'a f'i ye cogo min u t'u CNT anw mɔgɔ fɔlɔ min coup d'état kɛlen coup d'état kɛlen tile 3 fɔlɔ mɔgɔ minnu n'a sigira ne b'a la et ne de ko k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tun bɛ Maliki Jawo tun bɛ Moro Kone tun bɛ Wage tun bɛ en gros CNSP ye mɔgɔ minnu reçoit défense kɔnɔ ne tun b'a la et ce jour là j'ai bien dit n'i ye Mali binne c'est parce que mɔgɔw ka hakɛ surtout lujuratɔw surtout dɛsɛbagatɔw ka hakɛ tɛ d'u ma cogoya min et ce jour là ils ont promis k'a fɔ fɛn fɛn bɛ kɛ bilen lujuratɔw sen bɛ y'a la et o preuve fɔlɔ kɛra min ye Bandaw ka nomination an y'an ka présenté ye donc ça veut dire que transition ye layidu minnu ta a y'a waleya an kun bɛ yen o tilara ka bɔ yen CNT sigi nana kɛ u ko k'an ye place dɔ d'aw ma u y'a place fɔ an ka mɔgɔw de taara fana donc an bɛ se k'a fɔ o la cogoya jumɛn k'a fɔ ko CNT y'an ka problème ou bien pouvoir y'an ka problème au contraire pouvoir ye dayɛlɛli de kɛ anw ye pour que an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ anw yɛrɛ mais malheureusement dayɛlɛ cogo de ma ɲa o ma ɲa cogoya jumɛn ɲɛmɔgɔ mana kɛ tilabaga ye ka tila après k'a ɲɛyɔrɔ ta a bɛ na ni tiɲɛni ye o de kɛra CNT ko ye o sinon ni ne b'ale yɛrɛ nɔ la a fɔlen ko ne k'an ka tɔnden di ne tɛ n yɛrɛ di o ne tɛ se k'an yɛrɛ di min bɛ da n kan k'o di min bɛ da o fana kan k'o di min bɛ da o fana kan k'o di fo mɔgɔ 4 donc bɛɛ tagara yen k'i t'i i kun sɔri yen ɔ bon maintenant ni bɛɛ y'i kun sɔri yen tɔw ma bila a kelen na donc an b'o de sɔn maintenant pour que k'a yir'i k'a fɔ même n bɛ se k'a fɔ u kɛra blocage yɛrɛ ye parce que mun na olu donnen kɔ olu de tun kan k'a yira parce que transition ko ko n b'a aw bila yɔrɔ bɛɛ u ko k'u sɔnna u ye waleya dɔ kɛ donc o b'a yira mun na k'a fɔ même fɛn fɛn kɛra o kɔfɛ n'an tun y'a ɲini k'a fɔ an ka ye o fana na i komi tɔw yera cogoya min an tun bɛ ye o cogo ye jumɛn gouvernement sigi la lujuratɔ tun bɛ se k'a ye Eji mun ye élection ko ye lujuratɔw bɛ se k'a ye parce que bɛɛ tɛ lujura dɔn ne y'o de fɔ toujours l'handicap ça ne se voit pas ça se vit e mɔgɔ mɔgɔ tɛ handicapé n'i t'i jɔ k'i bɛ handicapé ko fɔ i b'a jɛ i tɛ taa sira yɛrɛ fɛ i y'a faamu au contraire i bɛ na ni gɛlɛyaw de ye bon an ka mɔgɔ surumaniw bɛ voter cogoya jumɛn an ka fiyɛntɔw bɛ voter cogoya jumɛn président tɛ handicapé yan président tɛ handicapé mais n bɛ k'o de fɔ ale yɛrɛ kɛra datugubaga ye i kɛra datugubaga ye faamaw dun ye danaya da aw kan ne yɛrɛ kɛra datugubaga ye faamaw b'o dɔn ni mun ye u tɛ se ka bɔ a kalama donc ko gɛlɛya ye o ye et pour que k'a yir'i la k'a fɔ a b'a sen da hali fɛn dilannen kan awɔ hali fɛn min dilanna yɔrɔ wɛrɛ lujuratɔ kama a b'a sen da a kan n b'o exemple k'i ma loi ye parce que an ye kuma caman fɔ yan an bɛ k'a fɔ droit effectivement Mali bolo nɔ bila convention caman na o convention lawaleyali nana kɛ an ka loi nationale parce que n'i bolo bila yɔrɔ jan loi la min bɛ yɔrɔ janw fɛ très généralement
pour ka waleya jamana yɛrɛ fana b'a ka loi ta min bɛ bɛn ni o ye o de ye a ye loi min fɔ la loi 2018 027 mais an y'o kɛlɛ kɛ don min na a tun ma te o anw gazi filila an ka kuma ma a tun ma te o a tun ma na jamais o de kosɔn ka gazi filila o kan awɔ o kɛra aw bɛ se ka boli yan o kɛra n bɛna min f'i ye c'est pour te dire que ale ye fɛn fɛn sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ tɔn ye fɛn de d'ale ma mais ale ma ninnu kɛlɛ kɛ o mais ale y'a bénéficié o an ye fɛn fɛn kɛlɛ kɛ ale y'a bɛɛ bénéficié mais ale ma kɛlɛ kelen kɛ a ma deli ka bɔ ka marché a nɔfɛ gazi ma deli ka fili a kan an nɔfɛ i y'a ye donc o loi min filɛ nin pour que o loi waleya a fɔra ko ka décret d'application ta n y'a f'i ye loi ye 2018 ye ala y'a kɛ décret d'application kan ka ta waati min a tun ma k'o ye chargé de mission ye ministère min ka baara de ye nin loi ko ye mais san saba de kɛra tɔrɔgɔ la o la a ma se ka ɲa ye o décret d'application ma ɲa ye k'ale to chargé de mission ya la a bɔr'o de la ka taa CNT la a bɔlen ala y'a kɛ ministère fila farala ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ ne ye chargé de mission ye ministère de la santé la maintenant a fila faralen ɲɔgɔn kan en 3 mois ne ye décret labɔ ne ni n ka ministre ye décret labɔ o décret bɔlen maintenant pour que ka décret fana waleya a fɔra ko il faut que comité national de suivi ka sigi o comité national de suivi o de b'a lajɛ loi bɛ ka appliquer yɔrɔ jumɛn b'a jɛ jumɛn kan ka fara kan a kan ka appliquer cogo jumɛn joli b'a jɛ en gros ale de b'a suivi kɛ mais ni ne y'o fana tɔrɔgɔ la ne ni n ka ministre y'o arrêté bɔ o arrêté bɔlen a tun ma ko k'ale ma jɛ n'o arrêté ko parce que ko ale a bonya ma d'ale kɔrɔ ne bɛ FEMA na ne ye FEMA bureau mɔgɔ ye bonya bɛ tɛmɛ o kan bon mɔgɔ wɛrɛw da donna la c'est vrai que ne m'ale wele officiellement parce que ale ye mɔgɔba de ne ta tɛ i y'a faamu ne kun dossier kun tɛ ne ta ye dossier ye mɔgɔ wɛrɛw de ta ye mais comme u bɛɛ ka dɛsɛ k'a kɛ n ganaw kɔ ka ga o kɔ o ko ko bon a minɛ i k'a kɛ o de ye ne kɛ dossier sera ne ma sinon ne tɛ handicapé tɔgɔ la mɔgɔ min tun bɛ handicapé tɔgɔ la o y'ale ka da mun kan parce que Isuel Konate de tun bɛ poste in na ala ma hinɛ n'a la o bɔra yen Mumu nana Mumu bɔra yen ale Atuma nana donc des droits normalement chargé de mission ministère de la solidarité n'o ye bi n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan des droits an ka chargé de mission bɛ yen normalement des droits parce que Isuel y'a kɛ o bɔlen Mumu y'a kɛ o bɔlen ale y'a kɛ a ma gɛn a taara CNT de la ka poste to yen mais ale tagatɔ ale tun bɛ se ka ɲinini kɛ pour que yana mɔgɔ wɛrɛ kana bila o nɔ la min tɛ lujuratɔ ye ale tun bɛ se ka ɲinini kɛ n tatɔ filɛ ka bɔ poste min na a y'a jateminɛ dɛ nin ye lujuratɔw ka poste ye o ma se ka kɛ o an bɛ don min na o poste ma di lujuratɔw ma ne yɛrɛ ye n débrouiller ka min sɔrɔ ministère de la santé sira wɛrɛ fɛ ka kɛ chargé de mission ne yɛrɛ fana bɔra yen réunion b'a fɔ n ko ayiwa ne bɔra yen dɛ place in dun bɛ yen a tɛ fɛɛrɛ kɛ joona an ka lujuratɔ dɔ don yen n'o fana lujuratɔ tɛ yen o an bɛ se k'a fɔ yɔrɔ kɔni ministre kura nali kana bila bi la a ye waati kɛ dɛ bon donc o place fila min b'an bolo o fana tununna o tuma na o e k'e se k'a fɔ o la k'e bɛ bilan élogieux jumɛn fɔ bilen a ɲinina k'a d'e ma e tatɔ dɔrɔn ko a kalifa karisa la e dɛsɛra k'o kɛ bon o ka tila ka bɔ yen normalement handicap bɛɛ ta comme genre c'est pour que n k'i ma n ko droit ko in ka wusa dɛ a y'a fɔ cogoya min droit ko in ka wusa ni genre don muso cabinet jumɛn bɛ yen min composition na muso t'a la cɛw t'a la parce que genre ye muso cɛ mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ genre handicap b'a kɔnɔ i y'a faamu donc o kɔrɔ ye cabinet si man ka composer ni cɛ t'a kɔnɔ ni muso t'a kɔnɔ ni lujuratɔ t'a kɔnɔ i ye kuma faamu wa mais ale ye mun de kɛ pour que o ka kɛ d'ailleurs ale nalen kɔ CNT la o fila tununna filani min tun b'an bolo o tununna mais bilan élogieux ye jumɛn a bɛ ka fɛn fɛn fɔ a ka papier in kɔnɔ k'a y'a kɛ a t'a yɛrɛ kalama a t'a si kalama yɛrɛ parce que ala bɛ kuma ko fond ale t'a dɔn fond yɛrɛ bɛ niveau min na parce que les 100 millions la k'a dira handicapés ma ou bien combien millions dira mɔgɔ si ma i bolo d'a ka wari kan fɔlɔ bi. ayiwa Saka an ye o faamu n hakili an bɛ taa ɲɛ an ye problème ninnu an ye an da don olu la problème min yɛrɛ bɛ aw ka association ba in kɔnɔ ani problème kelen o kelen n'a bɛ mɔgɔ minnu fana kan an y'olu fɔ
mais an nana ye k'a fɔ vraiment aw kungo ka ca a ka ca yɛrɛ est ce que nin solution bɛ aw yɛrɛ bolo fɔlɔ wa ɲakila bɛɛ an bɛ se ka taa ni solution ye parce que tile bɛ ka gan aw yɛrɛ ka laɲini min i bɛ kɛ mun de ye sisan donc an b'a daminɛ e la fɔlɔ walasa nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ɲɛmaaw fana u tulo b'an na nin wagati nin na walasa u b'a faamu cogoya min na degun minnu b'aw kan olu bɛ se ka wuli cogoya jumɛn na an b'a daminɛ e la k'a daminɛ ba bɛ fara o kan après grand griot après i b'a laban BS la bon an bɛ fɛn dɔ fɔ fɔlɔ o t'anw bolo o ye jumɛn o ye k'a fɔ au moins CNT k'a ka règlement intérieur respecté o ye jumɛn ye k'a yira ni mɔgɔ min ni obligation wɛrɛ b'i bolo yɔrɔ wɛrɛ i ka CNT i tɛ se ka kɛ CNT mɔgɔ ye il faut faire le choix hakili la jurisprudence b'o la déjà parce que dɔw y'a bila o kosɔn olu dun ka responsabilité kun man bon k'an ka présidente ta bɔ an tɛ présidente gɛn ka bɔ an ka tɔn na dɛ an k'o de a tɛ se ka tɔn ɲɛmɔgɔya kɛ donc o la faamaw de bɛ se ka an dɛmɛ o la parce que an ye cri de cœur kɛ an ye fɛn bɛɛ kɛ fo ka kɛ sa a bɛ ka bɔ kɛnɛ ma kɛlɛ min dun don a tɛna na dabila donc fɛn min tɛna dabila o kan ka kunbɛn de donc ne b'o ɲini faamaw fɛ filanan i ko ko solution an bɛ ka min proposer c'est pour que ne yɛrɛ kɛra ne Saka kɛra candidat ye o ye jumɛn o ye k'a fɔ a laɲini b'an bolo présidente ka falen parce que problème bɛ présidente la a tɛ ka se k'a ka baara kɛ ka ɲɛ donc présidente ka falen donc o ye laɲini fɔlɔ ye o laɲini de kɔnɔna na n da bɛ se ka maga n ka programme kumaba an ka kɛ fila dɔrɔn ye komi i yɛrɛ ko wagati ka surun donc fɔlɔ ye min ye ne Saka Kulubali ni ne kɛra président ye n b'a fɔ a bɛɛ ye yan ne bɛ kɛ Mali lujuratɔ bɛɛ de ka présidente ye président ye o tɛ kelen ye wa ne bɛ lujuratɔ bɛɛ de bolo don jamana handicapés ka baara la wa an bɛna ni dɛmɛ de ye transition ma k'a fɔ n'i ye nin kɛ nin bɛ ɲa lujuratɔw ma nin bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ fana na avancer an bɛna n'o proposition ye donc kɛlɛ min fana bɛ futinɛ min bɛ an ka fɛnkɛ kɔnɔ tɔn kɔnɔ ne bɛ fɔlɔ k'o futinɛ faga ka tila ka mécanisme bila en place min b'a to a futinɛ ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ se donc o ye jumɛn ye n y'a f'i ye cogoya min $4 mɔgɔ $4 fo n'a cayara n'o ye parce que an y'a f'i ye handicap bɛɛ tɛ ye ɲɛ la handicap dɔw bɛ yen olu dogolen don olu tɛ bɔ kɛnɛ kan donc an ka ca ni mɔgɔ $4 ye donc o mɔgɔ $4 o gestion ani fɔlɔ association kun ye association 5 10 ye o fédération ani sisan association bɛ taa fɔ 300 ni kɔ la o ye miiri bɛ min na donc o gestion tɛ se ka kɛ kelen ye donc vraiment fo ka gestion falen donc ne tun b'o de fɔ kuma daminɛ na fɛn na i yɛrɛ ɲuman kuma laban na kuma di ba ma a Kulubalilakaw ka kuma ɲɛna ba an bɛ kuma laban de la sisan sabula waati tɛmɛna an kun ye 1 heure de temps de ta walasa au moins maaw fana bɛ se k'a lamɛn cogoya min na e bolo an bɛ se ka nin ko in bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di walasa lujuratɔw bɛ se ka lafiya aw yɛrɛ bɛ se k'aw yɛrɛ sɔrɔ aw ka fédération voilà mun kan ka kɛ fɔlɔ ɲɛmaa de kan ka falen parce que gɛlɛya in yɛrɛ bɛɛ y'o de n'i y'a mɛn taɲini bɛ ye ko kɔnɔ o k'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ jɔlen b'a jɔyɔrɔ la an ka ɲɛmɔgɔ tɛ yen o a bɛ min kɛ ne yɛrɛ mago jɔra présidente la wagati dɔ la ne taara audience ɲini a fɛ CNT la walahi n taara audience ɲini a fɛ a tɛ sɔrɔ or que ale taara ye CNT la anw de kama ne taara CNT la ka taa pour que taa audience ɲini a fɛ k'a ye n y'a ye o don mais n y'a ye laɲini min na laɲini ma sabati n m'a wele ko wɛrɛ fana na yɛrɛ n ka partenaire dɔw ye minɛnw ci ma n bɛ fɛ ka distribution kɛ n y'a a kanu a ka y'a kɛnɛ kan mais a don a ma na kɛnɛ kan n taara ɲini de foyi a ye layidu ta n ye fana k'a bɛ na mais a ma na donc yɔrɔ kɔni o t'an kama ye an kana se ka fɛn di an ɲɔgɔn lujuratɔw ma mɔgɔw k'u bolofɛnw fara ɲɔgɔn kan kabini Faransi k'a don conteneur kɔnɔ ka na n'a ye ne yɛrɛ ka taa bonyamasegin kɛ n ko vraiment a ka di ne ye komi e de y'an ka fédération ɲɛmaa ye e ka ye nin kɛnɛ kan a ma taa a ma mɔgɔ bila ka na a don n y'a wele téléphone a don fo n sɛgɛnna n y'a to yen donc ne yɛrɛ fɛ donc ko problème yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ lujuratɔ ko la Mali kɔnɔ o ye fédération ɲɛmɔgɔya de
parce que n'an ma mɔgɔ sɔrɔ k'a bila fédération ɲɛmɔgɔya nin na an ka laɲini ye minnu u tɛ se ka sɔrɔ o an ka hakɛ minnu bɛ u tɛ se ka sɔrɔ parce que faut que mɔgɔ de ka wuli ka jɔ mɔgɔ min a galabu kɛnɛya bɛ mun na lujuratɔw yɛrɛ kanu bɛ mun na fɔlɔ lujuratɔw kanu bɛ mun na ni tant que ma hadamaden kanu yɛrɛ i tɛ se ka hali hɛrɛ k'a ye donc fo an ka ɲa ni ɲɛmɔgɔ de ye fɔlɔ d'abord lujuratɔw yɛrɛ kanu bɛ mun na fɔlɔ u ka sigi an kunna e bolo est-ce que lujuratɔw kanu bɛ Saka Kulubali la parce que n'a ye baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ mago tun jɔra ministre la un moment n ye audience ɲini ministre de la santé a don ma se ka ministre sɔrɔ a don Saka tun bɛ yen nɔ u ye ni Segal le bila en contact la n'a échangera kosɛbɛ parce que mun y'o ye département ninnu yɛrɛ tɛ sɔn ka anw yɛrɛ reçoit en dehors de la fédération. Voilà, ou tu sont en reçoit. Donc, allez la ɲini minnu b'i bolo, u b'a fɔ dɔrɔn non, i bɛ passer fédération de fɛ. An dun lamɛnnen tɛ fédération na. Minnu yɛrɛ bɛ fédération yɛrɛ bureau yɛrɛ kɔnɔ, olu yɛrɛ lamɛnnen tɛ o kuma tɛ an minnu sonsorolen b'a da la. Donc, problème ye min ye yɛrɛ problème ye min ye yɛrɛ fo yɛlɛma de ka don ɲɛfɛla la. Ni yɛlɛma donna ɲɛfɛla na sisan, ko caman an bɛ bɔ hali dɛnkɛrɛfɛ ni dɛmɛ préparation dɔw minɛni na. Parce que so a maloya bɛ ne yɛrɛ minɛ ne bɛ taa kɛnɛ dɔw kan u bɛ malo sigi u bɛ sukaro sigi u bɛ tulu sigi pages bɛ wele caméraw bɛ wele u b'a ta u b'a di anw ma vraiment ne yɛrɛ fɛ olu ye lagosi dɛmɛw de ye yanni ka hinɛ mɔgɔ la fɔlɔ a ka hakɛ ye mun ye o d'a ma fɛn caman bɛ se ka kan ye an bɛ se k'an yɛrɛ dɛmɛ mun na o ligne de crédit bɛ se ka na fonds de garantie bɛ se ka na pour que personnes handicapées n'u ye projet ɲɛnamaw monter an ma se k'u sigi fo ka partenaire kɔnɔ banque bɛ se ka ta en charge u bɛ baara kɛ u bɛ maa kɛnɛmaw yɛrɛ ta baara la an bɛ bɔ fɛn dɔ la ka c'est à dire u kana lujura kɛ image kɛ dɔrɔn deli dɔrɔn de an bɛ se aw yɛrɛ ka kɛnɛ voilà donc ni hakili ma tiɲɛ ne fɛ donc vraiment faut que o yɛlɛmaw de ka na bon mɔgɔ minnu bɛ se ka na n'o yɛlɛma ye sisan ça c'est l'exécutif fo ɲɛma min fɛnɛ n ye kuma min fɔ dɛ fo de ka lujuratɔw kanu bɛ mɔgɔ min na parce que ne yɛrɛ fɛ an ka président anw kanu t'a la o parce que ne tɛ se k'a faamuya e bɛ sigi fédération kunturu ɲɛfɛ i bɛ san 4 kɛ i ka fédération régionale bɛ yen i ka fédération locale bɛ yen don kelen da kelen e tɛ mission wuli ka taa la aw bɛ mun de la yan aw bɛ mun gɛlɛya de la yan aw ka laɲini ye mun de ye a ma deli ka kɛ ne ka mɔgɔw bɛ de Tɔnbukutu n y'a f'i ye n ka tɔndenw sigilen de Tɔnbukutu jusqu'à Kayi mais don kelen da kelen i yɛrɛ mana fɔ an ka président jɔn o t'a dɔn mɔgɔ fo ne y'a ye télé la e yɛrɛ sigilen bɛ minnu kunna i ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ minnu sababu la ka taa chargé de mission na ka taa CNT ninnu na i y'o bɛɛ sɔrɔ lujuratɔw de sababu la mais n'a fɔra hali olu yɛrɛ ka kungo ka wuli ka t'u lajɛ u sigidaw n'u ka yɔrɔw la degun jumɛn de b'aw kan an mago b'o de la o parce que an mago bɛ ɲɛma min na d'abord min bɛ an ka kungo yɛrɛ ɲini k'a ɲɛdɔn ka solution sɔrɔ la sinon ko caman bɛ yen nɔ anw yɛrɛ fɛ yan nɔ ko caman bɛ yen nɔ ni a bilala sen kan an ka hakɛ caman bɛ yen n'a bilala lawaleya la an tɛna boli moto di ninnu ni balo di ninnu na tuguni. ayiwa ba an bɛ kuma di grand griot ma. bon walasa an bɛ kuma kun cɛ ni vraiment an bɛ se k'a fɔ kuma caman fɔra Saka ni ba ye kuma caman fɔ vraiment kumaw ɲɛna mais ne yɛrɛ ka laɲini ye mun ye vraiment a tuma ninnu o mɛnna FEMA kɔnɔ kojugu depuis FEMA créé la n bɛ se k'a fɔ k'u b'a kɔnɔ o bɛ san joli bɔ o ba FEMA kɔnɔ a ka ca ni san 20 ni kɔ ye san 30 ne bolo c'est pas normal vraiment il faut que tɔn yɛlɛma ka don parce que u ka sariya bato quoi statut bɛ yen nɔ n'i ye den mandat kɛ 8 ans i bɛ taa ka mɔgɔ wɛrɛ bɛ dɔ la mais a tuma min b'a kɔnɔ a ka ca ni san 30 a bɛ muso wɛrɛ b'a de fɛnɛ kɛ i ye ko caman ye sisan j'aimerais que a kana kɛ Atuma ta ɲɔgɔnna ye a kana kɛ Atuma ta ɲɔgɔnna ye sinon ne ye Atuma dɛmɛ 2019 ka campagne k'a ye mais Atuma a tunu ne yɛrɛ ye a y'a tunu ne yɛrɛ 2019 ne y'a dɛmɛ ka campagne kɛ n'a ye Saka yɛrɛ fɛnɛ tun ye nana Saka tun bɛ yen nɔ mais u ma sɔn Saka k'i présenter mais Atuma a tunu ne ye i b'a faamuya mais vraiment Ala ka tiɲɛ dɛmɛ quoi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ merci. ok awɔ bamanan e de bɛna a kuncɛ mais ne bɛ se ka mun fɔ siɲɛ wɛrɛ nin de b'a la a kun ka d'an ye a ka se ka muso dɔ la na an k'o hakilinata sɔrɔ parce que o ye handicapé ani Saka o fila sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o tun bɛ fisaya kosɛbɛ komi nin ye a daminɛ ye espérons que n kana k'a laban ye siɲɛ wɛrɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ
nga observation flana ouais ni fuzu kara ni violation de texte kara ton kono tribunal administratif B il va se ka ko la clé donc aka chala fait après ka tribunal administratif saisi dossier do là en tout cas s'il y a des cas avérés de violation des textes nga sabana observation sabana o fama kunga élection présidentielle là-bas le nombre d'électeurs, je ne parle pas du nombre d'inscrits, le nombre d'électeurs à Matamé 5 millions, maximum 6 millions. Et il se trouve que le directeur est déjà, ça fait 4 millions. Et réfléchissez. Ne boira comment an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko plateforme 3 o tun b'an bolo Cap Mali Plus o tun bɛ yan Mali Kura TV o bɛ yan Mali Actu o fana bɛ kɛnɛ kan o de kɛra plateforme 3 ye min ye nin kunnafoni lase mais an ye kunnafonidilaw de ye k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko an tɛ yan ka mɔgɔ dɛmɛ an tɛ yan fana ka kunnafoni fankelen k'o di aw ma an bɛ min ɲini sisan komi ko bɛɛ lajɛlen fɔra FEMA kɔnɔna la k'a fɔ ko présidenti tiɲɛ na a kɛlen don ka degun lase tɔn yɛrɛ ma ani ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan mais maa o maa c'est à dire n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔ présidenti ka yɔrɔ la min bɛ se ka na hakaja n'an bɛ se ka présidenti yɛrɛ sɔrɔ waati o waati mana ja a bɛ se ka nin plateforme 3 bɛɛ wele an bɛ tila k'a ka numéro di walasa a yɛrɛ fana ka na gɛrɛn na ninnu ye kuma minnu fɔ walasa n'a y'a sɔrɔ kun jumɛn de la nin ko ninnu kɛlen don kun jumɛn na hali mɔgɔw bolodengɔni silen don a ma a ka n'i ta ɲɛfɔ walasa vraiment maaw bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ cogoya minnu na walasa vraiment an bɛ se ka ko yɛrɛ fɛsɛfɛsɛ cogoya min na sinon an tɛ yan mɔgɔ si kama ayiwa kuma wɛrɛ fɔra tuguni k'o da a tulo kan k'a fɔ an bɛ FEMAP kɔnɔna la FEMAP présidente ale de ye CNT vice présidente ye si je me trompe pas a bɛ rectifier deuxième vice présidente ko ale de b'o ɲɛmɔgɔya la komi n'a tɛ se ka na a bɛ se ka an wele fana an ka se a ma komi kuma minnu fɔlen filɛ nin ye sisan nin ye a fana ka taa nin yɔrɔ ko kuma fɔ walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na walasa lujuratɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fédération ba kelen kɔnɔ cogoya min na walasa a bɛ se ka kɛ lafiya ye bɛɛ lajɛlen ma ayiwa min tun bɛ ka kunnafoni o bɛɛ bɛ na min tun bɛ ka kunnafoni di ne yɛrɛ ye Saka Kulibali kojugu kɛlɛba ka fara BS Jara Sentinelle ɲɛmaa don mais vice présidente fana don kojugu kɛlɛba groupe kɔnɔna la ka fara plateforme 3 nin kan ayiwa hakɛto bɛ nin kan Salaw Mamadu On est bon? Hein?